ma'a sabirin ne ala faralen bɛ sabalibaw kan n'a sabalila a bɛ ne ala sɔrɔ a kɛrɛfɛ nin bɛɛ de bila la u ye alakira ɲininka don dɔ la ko jɔnni ka di ala ye ka tɛmɛ bɛɛ kan kira ko min ka di ala ye ka tɛmɛ bɛɛ kan n b'o f'u ye n bɛ tila k'a f'u ye fana baara min ka di ala ye jɔn ka baara bɛɛ ye n b'o fara a kan siga t'a la Haidara a kira ko ahabbu nasi ila llahi anfa'uhum linnasi ko mɔgɔ min ka di ala ye ka tɛmɛ bɛɛ kan ko mɔgɔ min bɛ hinɛ ala ka jɔnw na ka tɛmɛ bɛɛ kan k'o de ka di ala ye ka tɛmɛ bɛɛ kan maa min bɛ hinɛ maa ɲɔgɔn na ka tɛmɛ min kan min bɛ hinɛ o de ka di ala ye ka tɛmɛ dafɛn bɛɛ kan dafɛn bɛɛ e ye sumaya wa hiji fɔra yan ko ka hinɛ i mɔgɔ ɲɔgɔn na i mɔgɔ ɲɔgɔn dama tɛ hali bagan n y'o fɔ a ye yan dugaden dɔ bɛ yen o ti ko seko y'a fɔ ye dɛ o kɛra magan sisan n y'a fɔ a ye ka kɔrɔ a bamuso de ye kirisi piqué a bolo ba sirila ka bin dugaden ye ba ta a bi kule muso bɛ k'a fɔ ye hakili sigi foyi t'a la n'a ye ba ɲɛda filɛ a bi kule a ye ba don a ka mɔbili kɔnɔ ka boli ka yɛlɛ ni ba ye dɔgɔtɔrɔso la a sera dɔrɔn dɔgɔtɛriw y'a lajɛ u y'a bila ka taa urgence la o yɔrɔ bɛɛ ba taara urgence la u kan ka fɛn minnu don a nun n'a daw la u y'o don ba bɛ saya ni balo cɛ bon u y'a ɲini den fɛ komi i yɛrɛ ɲɛ b'a la ka ban bɛɛ n'i ka baara kɛcogo don i bɛ hakɛ to i bɛ bɔ kɔfɛ i bɛna mɛ bɔ fɔlɔ an k'an ka baara kɛ den bɔra komi a y'a ta urgemment ka taa sisan den ye mɔbili ta ka boli ka na so ka na ba ka fini dɔw ta pour que ka ba magɛn a y'a ye essence dɔgɔyara a sina station na ko a bɛ essence ta yan'a ka jɔ mɔbili dɔw b'a ɲɛ yan'olu ka bɔ yen ale k'i jɔ makan tile bɛ yen makan tile bɛ se fo 45 degré ma tuma dɔw la n y'a fɔ don min na makanka yɛrɛ dɔ ko ma ko a bɛ taa 50 degré la tuma dɔw la a tile jazakumullah khair ayiwa a dɔnbaw bɛ yan ko a bɛ t'o la tuma dɔw la mais cɛ y'a ye ale bɛ mɔbili kɔnɔ a ɲɛ b'a la jakumamuso dɔ de bɛ yen jakumadenninw b'a bolo a y'a ye climatiseur ni climatiseur donna so la u ti bara dɔ genge kɛnɛ ma ji bɛ bɔ o fɛ cɛ ɲɛ b'a la o ji min bɛ ka bɔ climatiseur moteur la jakumaba in de bɛ taa a da don o kɔrɔ a nɛn don o kɔrɔ n'a ye ji dɔɔni sɔrɔ a bɛ n'a k'a denw da funteni fɛ cɛ y'o ye min kɛ cɛ sinna ka jigin ka don bitigi kɔnɔ ka awaji san ni ko awaji ti feere yen n bɛ k'a fɔ a ye k'a faamu o ɲɔgɔnna quoi awaji ɲɔgɔnna anw ka kuma ka gɛlɛn kojugu a taara awaji san ni k'a tigɛ a ye awaji tigɛ yarɔ n'a tigɛra kɔni caman bɛ bɔn mais dɔ bɛ to bidɔn kɔnɔ min tora bidɔn kɔnɔ cɛ jiginna n'o ye ka n'o sigi jakumamuso kɔrɔ o le de a ka taa a da don climatiseur moteur kɔrɔ sisan ji filɛ a kɔrɔ cɛ y'a ye jakuma sinna k'a da don o ji la ten k'o ta a bɛ k'a k'a denw da cɛ nisɔndiyara parce que a ye bagan dɛmɛ a yɛlɛnna a y'a ka essence ta a yɛlɛnna dɔgɔtɔrɔso la a ba tun bɛ salle min kɔnɔ a nana sɔrɔ ba tɛ yen a y'a bolo fila da kun ka kule parce que a bɔra a sara de o y'a bila morgue la dɔgɔtɔrɔw nana ko mun bɛ yen
a ko n ba kun bɛ yan u ko an yɛrɛ kabakoyara an nana sɔrɔ i ba bɔra cɛ wulila k'a ba ɲini ka taa sɔrɔ sali dɔ kɔnɔ a ko aba n ba mun kɛra o yɔrɔ bɛɛ a y'a ba minɛ k'a embrasser ko mun kɛra a ko jakumaw de nana n kunu ka bɔ urgence la jakumaw de nana a kunu manil farda manil muhi manil nasir manil kafi manil wahab manil wahab wahid la ilaha illallah muhammad rasulullah ay saraka ye ayira ay saraka ye wallahi anyaye ɲumanya ka ɲi sigatola ay hinɛ mɔgɔw la ay hinɛ bagaw la allahu akbar yafo n y'a fɔ n ka kuma caman na mɔgɔ caman bɛ yen minnu bɛ baganmuso mara cɛ t'u fɛ kiiriba de b'u bolo lahara don ani minnu bɛ bagan cɛ mara muso t'a bolo kiiriba de b'a tigiw ni u cɛ lahara don allahu akbar sagajigi maralen don e bolo e ma muso d'a ma e yɛrɛ da b'i muso kɔrɔ allahu akbar aw bɛ kɛ cogo di a y'a cɛ dɔw baganko la dɛ a b'i don jahanama na dɛ bagan ye bagan de ye mais ala ye gariza jinisiya don a la a b'i la cogo min na a b'u yɛrɛ la ten allahu akbar e bɛ se ka dɔ tɔɲɔ cogo di ayi o tɛ kɛ ko n y'a san n'i y'a san ala y'a ni min da o ɲɔgɔnna nɔgɔya yɛrɛ ye muso ɲini ka d'a ma n'i ye muso de san cɛ ɲini a ye lahara kiiri bɛ yen dɛ mɔgɔ maa ye bagan tɔɲɔ alijinɛ t'i ye jango ka se adamaden ma an ye walanda min ta an ma se k'a fɔ u ye n kɔri ko waati sera